taari ji filɛ nin e b'i min ji la k'a ja ka na ji tɔ di ne ma est ce que i kunkolo ka kɛnɛ ka min ji na ko yafa ma ala kama co bɛ taa bɔ ka dɔ wɛrɛ soli ka na taga ne tɛna se ji ma tuguni i mɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ fa ne tun bɛ ɲini ka kuma dɔ lajɛ ne tɛna kuma dɔ f'e ɲɛna kuma lankolon tɛ fɔ n ɲɛna dɛ i bɛna jumɛn fɔ n ɲɛna tugun han n bɛ se ka ɲini kɛrɛfɛ i sigi tanikɛ ne tun b'a fɛ jumɛn ne tun b'a fɛ i ka dɔ fara ne sara de kan ko jumɛn k'a ja fo ka dɔ fara e sara kan est ce que i kunkolo ka kɛnɛ ne ka dɔ fara e sara kan i bɛ baara joli de kɛ yan nɔ ni bɛ dɔ fara e sara kan e tani du in baara diya i ne tɔnɔ ka ko o ko ye ne tɔnɔ ka fini ko ne tɔnɔ ka fɛn o fɛn ne hali tɔnɔ ka jukɔrɔ finiw ne de b'u daminɛ ne de b'olu ko ni fɛn bɛɛ ne hali tɔnɔ ne bɛ tɔnɔ tereke ka tɔnɔ fɛn bɛɛ ne tobili fɛn bɛɛ ne n'i b'a lajɛ ka dɔ fara ne sara ka di i tɛna n ka kelen f'i ɲɛna n'i bɛ baara kɛ i b'a kɛ n'i t'a kɛ i bɛ taga ne tɛ fosi fara e sara kan wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ a tagatɔ lajɛ fagasa ko dɔ ka fara e sara kan i danga dɔ fara e sara kan mɛ mun kɛ u ka jugu n'o ye taa tiɲɛni Binu oui chéri ne ko ne ka sabara in ma ko dɛ ko ne kun ye n di k'a jɛ ma a ka ni ko n tɛ se ka k'a kolen e bɛ ne ka sabara di kaja ma a ka ko a fɔ ne ma kangari da i ka ninnu dabila chéri yɛrɛ b'a kalama k'a jɛ bɛ yan nɔ pour de baara de kama ni m'o problème ma yɔrɔ dɔn ne ko k'a jɛ k'a ko de cɛ i bɛ ka tɛmɛ i dan kan dɛ yɔrɔ kuma bɛ n bɛ ka f'i ɲɛna i ka sabali nɛgɛ de b'e kulo kɔnɔ nɛgɛ tɛ ne kulo kɔnɔ ni sabali tɛ fila ye kɛ n ye kelen kɛ sa k'a bɛ yan nɔ nin koli de kama baramusonin fɛn o fɛn bɛ kɛ du kɔnɔ yan nɔ k'a bɛ yan nɔ a kama de o tɛ la ale ma taa a kama de yan ne b'i ɲininka tuguni ne ye e de furu wa ne ye kaja de furu e bɛ se ka kaja fura ye ne de furu mɛ munna i tɛ n ka ko kɛ siri ne fɛ k'an ye kaja ta baara de kama baramusonin ninnu ale kan ka tɛ k'o kɛ sa e ka na di m'o la sa wuli ka bɔ yen sigi du kɔnɔ taga ma bɔ tuguni n'i y'a wuli ka bɔ yen ka sigi n bɛ taa dugu kɔnɔ n bɛ sabara nɔgɔlen don ka taa bébé bébé e bébé ni mu kunkolo na sugu ye kunna bi fɛnɛ han hali denmisɛnnin fitininw tɛ sɔn ka ni kunkolo na sugu k'u kunna tugun surtout e dutigitɔ n ye denkura in goyɔ la bi dɛ cɛ i tɛ ne ni n ka dusukasi to ɲɔgɔn na jɔnni ye dusu kasi han ne ye dusu dɔ de kasi yan kuma ye e yɛrɛ denmisɛnninw hali denmisɛnnin fitininw tɛ sɔn ka ni kunkolo na sugu k'u kunna tugun kuma tɛ e dutigitɔ ma mɛ e bɛ taga ni kunkolo na sugu de k'i kunna hali n'i bɛ bɔ fugu la i t'a don i kunkolo la i bɛ bɔ nin ye tantɔ mɔgɔ b'a ye i kunkolo la ko nin ye karisa cɛ ye han ne ba filɛ sa e ma kɛ ne ba ye ne kan ka kunkolo mɔdɛli min kɛ n kun ani n man ka min kɛ n kun e de bɛ n'o fɔ ne ye awɔ i ba de ye ne ye parce que mɔgɔ furumuso o de y'i ba ye o ye furumuso ɲuman ko ye maintenant ne de ye furumuso jugu ye o jaabi b'i yɛrɛ bolo han ne de ye furumuso jugu ye bi e m'i miiri k'o fɔ dɛ ko ne muso jugu n y'a fɔ i furumuso jugu bi i furumuso jugu sini i furumuso jugu sinikɛnɛ
muso jugu o de bi bɛn ni cɛ jugu fɛnɛ ye voilà ni ne ko n bɛ n ta i fɛ walayi n bɛ ko kɛbali kɛ. ko kɛbali kɛ i bɛ taga denmisɛnnin kunkolo k'i kunna a bɛ fɔ i b'a fɔ a ne ba hali sini ne b'a fɔ a diyara a ma jɛ ne b'a fɔ n'i bɛ mun kɛ i b'o de kɛ ne bɛ taga yɔrɔ min na ne bɛna taga yɔrɔ de f'i ɲɛna wala e bilalen don ne kɔntulu de kama o b'an cɛ komi kɔrɔlen ne bi bɔ e ti da sɔgɔ mɛ bi ta in kɔni a dabaliba bɛ ne na ne ta de tɛ n ka chambre ya ne y'a da sɔgɔ mun de bɛ yen nɔ ayi foyi tɛ ne kelen bɛna n sigi jakuma dunya la yan maa tɛ yan foyi tɛ yan ni tɔnɔ nana sa ne bɛ min fa ye sisan k'i taara min ni tɔnɔ nana e bɛ lee fa ɲɛna ko ne ka taga yɔrɔ ko e ka mun la e ka mun de bɛ ne ka taga yɔrɔ ko la n tɛ n taga yɔrɔ dɔ bi n tɛ n taga yɔrɔ dɔ sini ni tɔnɔ nana i bɛna mun fa yɔrɔ fa ɲɛna kile ne ka kile ne ka n ka da kile de ma est ce que i kunkolo ka kɛnɛ e taa ne delila ka ne fɛn ye ko bɛ ka so in kɔnɔ ne delila ka fɛn suɲɛ fɛn yan kabi bi yan n ma deli k'i fɛn suɲɛ ko mɛ yan nɔ mɛ n ka kile tɛ bi tagara Amadou sini i k'i gɛlɛya ka soli ka taga baarakɛyɔrɔ la i ka dossier ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i k'an sɔrɔ yen nɔ i y'a faamu directrice yɔrɔ ne yɛrɛ kun ɲinana mun de bɛ yen n tɛna se ka taa biro la mun na problème dɔw bɛ n da la faut que n ka olu résoudre sini ma o ye mun problème ye problème familial dɔw bɛ n da la sini n kan k'olu ɲɛnabɔ Amadou i b'a dɔn ne bɛ opportunité min d'e ma baarakɛyɔrɔ la n t'a di mɔgɔ si ma i fɛnɛ kana n'a essayer k'i bɛ ko nasugu dɔ ta ka ne sɛgɛrɛ olu man di ne ye e bɛna kɛ sababu ye fo baarakɛla tɔw ɲɛ bɛ na don ne la o fɛnɛ man ɲi dɛ directrice je suis vraiment désolé a ɲini kan faamu faamuyali ko t'a la n bɛ min f'i ɲɛna problème mana k'i bolo i k'i jiraja i ka problème régler ɲani ka dugu jɛ i k'an sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la o de tun don i bɛ se ka taa ok bonne journée alors merci oh a fɔ n tɛ kaja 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 zo ai ba zo tono kaja juguya la i to ne dun yɛlɛmana bi kɔni to ne kɛ kungo la i bɛ ko cɛ tɛ ko muso tɛ fo ka n fili ma i bɛna fɔ a ni jatigɛ tɔnɔ bɛ i bila nin na n ko dɔ tun b'an ka ko maraba kɛ kaja kuma caman la ala misaba sa kɛ o tun bɛ kungo la kɛ nin boloɲɛ sugu ninnu de ni cɛ kelen muso ye i ka parili ninnu kɔni ɲɛna sa nin bɛ kunkolo yanfan in kɔni t'a la fiyewu ni min bɛna dɛ i kɛra ko dɔ ka denmisɛnnin fitinin kaja ayi bɛna f'i ɲɛna dɛ nin kɛ n di maa ba ka baara ye e ko ne dutigi tɔ kɔni n ko nin ko sugu dɔ bɛ tanga ta ka bɔ maa ka di nin kɔni bɛ tanga ta ka bɔ maa ka tɔnɔ i kɛra se bɛ ko dɔgɔ bogotigi ɲuman n'a sɔrɔ cɛfini yɛrɛ kun tɛ ne yɛrɛ kun b'a miiri i m'a ye ne ko zo ne fili ma pewu walayi dɔ kun b'an ka ko misaba kɛ o tun bɛ nin boloɲɛ sugu ninnu de k'a kun i tilala kunkolo in kɔni ne dabaliba ne ko n t'a dɔn fɛn min ye Aisha ne y'i ɲininka k'i tilala n ka tile jan an ka dayɛlɛ tile wa tan taara ni tile o Binu de bɔra ne ka tile ya tani ko n taara ni tile ye dɛ a taara min tɔnɔ ne b'a dɔn a taara ni min ɲini ne ye